السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شأنا أمر حماه الله وكلن لهم أنا شأنا أمر حماه الله كان يوم جروب الحموية يعني كان أنا كلن لهم سيتي وبيلا جلي جروب شريف يورو نمرو إن نمرو دي أنا سيتي وبيلا جلي أنا أوجو بشركة سيتي سام فأنا بوبفو الحمد لله رب العالمين بجمعة أنا الله سبحانه وتعالى فوق بركة مسامي بجمعة جرانا أم باين على في جمعة شام بافي أكو جرانا shine kana yala ala kanga jumo chaya kanga batu mine kanga hamina ko gla ala kan sabati shana amara ma hu law kala ne yakono ala kan balu kala ne yakono ala kan fatu kala ne yakono ala kan kunu kala ne yakono kira muhammad horma qoson shaq ahmed tijani bo yakoson shakhs tahara bo yakoson shakhs imam bo yakoson shaq ahmed hamalla bo yakoson muhammad abdurrahman bo yakoson bo ya baraka qoson salli ala rasul alhamdulillah rabbil alamin barudo an y'a dabɔ ka bi juma in baro boli silamɛya kan silamɛya in an bɛɛ ye silamɛw ye mɛ silamɛya ye jumɛn ye bɛɛ ko an ye silamɛ ye an bɛɛ de ko an ye silamɛ mɛ silamɛya ye jumɛn de ye o ɲɛdɔnnen don wa a ɲɛdɔnnen tɛ a bɛ se ka kɛ e min t'a ɲɛdɔn silamɛ ye min ye i b'i jija nin kumakan ninnu k'a lamɛn la ala i na se ka faamuya dɔ sɔrɔ ni ɲininkala yɔrɔ o yɔrɔ ko silamɛya ye mun ye i ka se ka dɔɔnin ɲɛfɔ a la parce que an bɛ waati laban min kɔnɔ tajarubu waati don silamɛya in mɔgɔw b'a kɔnɔ mɛ n'i ye maaw ɲininka silamɛya yɛrɛ de ye jumɛn ye maa min bɛ se ka jɔ ka silamɛya yɛrɛ f'i ye a hukumu fɔli a ma nɔgɔ dɛ bɛɛ tɛ se k'a ɲɛfɔ alhamdulilayi e min t'a dɔn i bɛ se k'a lamɛn la ala i na faamuya sɔrɔ e min b'a dɔn ka kɔrɔ fana e bɛ se k'a lamɛn tuguni la ala i na se ka dɔ fara i ka dɔnta kan silamɛya kɔnɔna na أمنا ولك كتابتي والإسلام هو الاستسلام لله والخضوع له بفعل أوامره وترك نواهيه هذا هو الإسلام أو سلامين دي جماعي هو الاستسلام لله استسلام سلامين قرودي كان يرى كان يرى دي علامة معنى الاستسلام كي يرى كورون لله الله سبحانه وتعالى يرى دي علامة كعلى أفو على بي yɛrɛ kun di a ma ala yɛrɛ kun di ne jumɛn ye a ko i ka fɛn o fɛn kɛ i y'o kɛ n'a ko i ka min to yen i b'o to yen a bɛ o de ma ko al islam islam ka n yɛrɛ di ala ma wal khudu lahu ka kala ka i yɛrɛ majigi lahu ala ye bi fi'li awamirihi ni a ka yamaruyaw waliyali yamaruya ala subhanahu wa ta'ala yamaruya ni min ye i y'o kɛ wa tarki nawahihi ani i balila ka bɔ min na ala subhanahu wa ta'ala i bali ka bɔ min na i y'o to yen أبي فوري ما هو الإسلام هذا هو الإسلام كون الإسلام يأي أو إن الدين عند الله الإسلام أولا كرنا نقف صلى الله عليه وسلم ويقالوا الدين الإسلام يا دين دي إن الدين عند الله الإسلام ويقالوا الدين من مي الله سبحانه وتعالى يقول الله كرنا نقف يقول الإسلام يأي ومن يبتغي دينا غير الإسلام فلن يقبل منه على كرة صلى الله عليه وسلم أن نقف ما هو ما ننا الدين ورمين الإسلام يا دين wala subhanahu wa ta'ala timmina ne ko tigi da mo ma fiyo maana ana wati mina o me bi dine foyi yete daga ate be ibi dine wo dine na Allah subhanahu wa ta'ala te iga dine ke dine ate rekoni ala fe ko dine do madama ni islamiyate me dine waro to be ka bini yahudiya ne kretiya woni be to be ka ko ala kare sallallahu alaihi wasallam dine do dine minu me ma si alama me rasuluna ne ko sallallahu alaihi wasallam dine to no be le jere jora fona kala islamiya dine نما مننا ندين ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه نما مننا ندين ولا من تعالى السلام على رسول الله عليه وسلم نارين قفه قال سبحانه وتعالى تو ديني بتو منه أو يعني الإسلام يعني على انقياد والذل لله بتوحيده والإخلاص له وطاعة أوامره وترك نواهيه هذا هو الإسلام أو الإسلام يعني جمعي كي يكون قد دعني كفو على بي i dal'o la kɛlɛmar shahada fɔlen kɔfɛ o ye dangane ye k'a fɔ ala bɛ muhamadu y'a ka ciden ye i dangan'o la ka tila ka a ŋaniya siri ka ala subhanahu wa ta'ala ka di i donya kɔnɔ n b'a kɔnɔ fo saya ka tila ka ala subhanahu wa ta'ala labato a ka yamaruyaw kɔnɔna na a ko i ka min to yen i y'o to yen ko wa min zalika ada'i salat maana i ye kɛlɛmar shahada fɔ k'a fɔ ala ye kelen muhamadu y'a ka ciden ye o fɔlen kɔfɛ wa min zalika ada'i salat donc nin bɛɛ kɔfɛ seli jɔli bɛ ɲini e fɛ ada o zakat jaga boli bi ni fɛ donc seli ye silamɛya dɔ ye a tɛ se ka bɔ a kɔnɔ donc seli silamɛya dɔ don donc i tɛ se ka wele ko silamɛ maa d'a ma n'i tɛ seli a bɛ se ka kɛ jogo wɛrɛw bɛ k'i la jogo minnu bɛ yen ni silamɛya tɛ jogo minnu fɛ n'o yɛlɛla i bɛ kɛ fasike ye wala o bɛ se ka kɛ jogo dɔ ye min tɛ don janmɛ kɔnɔ maa tɛ fɔ k'i tɛ silamɛ ye en tant que i bɛ seli
ada'i salat seli bɛ a kɔnɔ ada'i zakat jaga o bɔli bɛ a kɔnɔ sawmu ramadan jaga bɛ bɔ n'i ka nafolo sera hakɛ dɔ ma wala n'i ka suma sera hakɛ dɔ ma wala n'i ka baganw sera hakɛ dɔ ma an tɛ jaga walanda kɔnɔ donc o ye ni o se b'i ye sawmu ramadan ani sunkalo yɛrɛ kalo sunni n'o ye ramadan kalo sunni o bɛɛ bɛ silamɛya kɔnɔ hajjul bait hiji o bɛɛ bɛ silamɛya kɔnɔ birrul walidaini maana nin kumana silamɛya yɛrɛ dɔ ye jumɛn birrul walidaini hali bangebaa labatɔ k'o bɛ silamɛya kɔnɔ silatu rahimi sinji tuguli o fana ye silamɛya dɔ ye donc sinji tuguli silamɛya jɔsen ye 5 ye ka da la k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala ye kelen mamadu y'a ka ciden o y'a fɔlɔ ye ka seli jɔ o ye ada o solati ita zakati jaga o ye sabanan ye sawmu ramadana ka sunkalo sun o ye 4nan ye hajjul baiti ka hiji o y'a 5nan ye mais a bɛ k'a fɔ silamɛya dɔw ye jumɛn ye tuguni an kana na da o fana ma o bɛɛ y'a dɔ ye mais dɔ fana bɛ yen o fana ye silamɛya dɔ ye i ka silamɛya yɛrɛ tɛ se ka ɲɛ bolo ni dɔw tɛ o dɔ ye jumɛn ye o ye fɛn fila ye jɔsen 5 kɔfɛ birrul walidaini bangebaa labatuli wallahi maa o maa t'a bangebaa labato n'a ka di kɛ silamɛ ye cogo bɛɛ la ni bangebaa labato t'i yɔrɔ dɔrɔn hali i ka silamɛ tɛ se ka taga ka d'a kan kuranɛ aya b'a fɔ an ye wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan ko ala subhanahu wa ta'ala y'a ɲini an fɛ ka wajibiya anw kan an kana foyi bato fo n'a kɛra ale ala subhanahu wa ta'ala kelen ye ko an ka ɲumanya kɛ an bangebaaw ye o ɲinini anw fɛ donc alhamdulilayi bangebaa labato o fana ye silamɛya dɔ ye ani jumɛn silatu rahimi sinju tuguli kuranɛ aya b'a fɔ an ye dɛ wasilu arhamakum a y'aw sinjiw tugu sinji tugu o fana ye silamɛ dɔ ye n'i ye silamɛ n'i tɛ ka sinji tugu i ma se ka silamɛya in dɔw dafa tɔ k'a jɛ don donc alhamdulilayi rabil alamin ni ɲininkala silamɛya la yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ silamɛya ye ala kira sallallahu alaihi wasallam nana ni min ye ka bɔ ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ kan o d'an ma o de ye silamɛya ye donc ya rabbi ala k'an fatu silamɛya kan ala k'an balo a kan ala k'an fatu a kan ala k'an kun a kan bi juma ye hɔrɔma kosɔn salli ala rasul salamu alaikum